Ni maa o maa sera ka kulu huwalahu wurudi, yɔrɔ an k'aw ma n ka siɲɛ 3, o bɛ bɛn kuranɛ bɛɛ lajɛlen siɲɛ 1 ma. A y'a fɔ yan kunna si. N'i sera k'a wurudi siɲɛ 11,111. Ee, o ye dɔwɛrɛ ye. O y'a nalen kɛfi adadu la. O y'a kɛfi. Kɛfi kɔrɔ ye Ala min b'i wasa. Hop. Sama sa. N'i ka bana banna, i wasara. Wasara. Sabɛ tɛ N'i ye wari muso ye. ɲuman sɔrɔ, i wasara. N'i ye den sɔrɔ, i wasara. Walahi. Ni juru sarala ka bɔ i kan na, i wasara. N'i kisira ka bɔ jugu tɔɔrɔ ma, i wasara. O tuma na, ale bɛ ta fɛn bɛɛ kama. A bɛɛ. N'i ye 11,111 kɛ, i bɛ sagajigi faga. Pep. I bɛ saga in sogo saraka k'a kɛ sara 11. I bɛ se k'a dɔ dun i ka so, basi t'a la. I yɛrɛ bɛ se k'a bɛɛ saraka. Voilà. Miniti 11, ɛri 11, tile 11, kalo 11, e mago ma ɲɛ, nkalon don. Walahi. I bɛ yɛrɛ ɲininka o ko la. A ti yɛlɛma fiyewu. Sarati ye yɛrɛ de ye. Ala ka limaniya da. Ami. Konate. A b'a janto kuluhu walahu la. Walahi a ka ɲi dɛ. Bana sidɔnbali bɛ maa o maa na, i ma bana min sidɔn, i bɛ taa kungo kɔnɔ, i bɛ t'i jɔ k'i ɲɛsin zaban ma. An ka zaban. Zaban kelen kelen min bɛ dun. Walahi. Ni i ɲɛsinna zaban ma, i bɛ kulu walaw kalan i ɲɛ tugulen siɲɛ 1. I bɛ tila k'a kalan ɲɛ kelen yɛlɛlen siɲɛ 1. I bɛ tila k'a kalan ɲɛ fila yɛlɛlen siɲɛ 1. Aa, baasi tɛ. Ka sɔrɔ ka taama ka sin zaban ma. An kɛ. A ti tigɛ n'i bolo ye dɛ. Ayi. Wa i ti kuma maa fɛ. Ayi. I b'i ɲi de kɛ k'a tigɛ. Ee. I b'i ɲi kɛ k'a tigɛ. Ni cɛ don, kuru 3, ni muso don, kuru 4. Bana dɔrɔn tɛ dɛ.